fa sara cogo di i kɔrɔkɛ sara cogo di i dɔgɔkɛ sara cogo di aw fa sara cogo di ɲɛfɔli ma kɛ aw ye foyi ma fɔ aw ye ɲangini kɛra wa ɲangini ma kɛ wa a siɲɛ fɔlɔ tɛ nin a siɲɛ filanan tɛ nin wa a siɲɛ sabanan tɛ nin so bɛ tilen ka firi jamana in kɔnɔ san yɛrɛ bɛ kɛ yɛrɛ k'a sɔrɔ so dɔ ma firi yɛrɛ wa a man ca dɛ donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ mun bɛ nin ko in kɔnɔna na u ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye ɲɛfɔli kɔrɔ tɛ ko fala ye ko ɲangini fana dɛ ɲɛfɔli kɔrɔ ye mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ mun ni mun de kɛra o la u b'a to minnu fana bɛna na so jɔyɔrɔ kɛ olu bɛ u yɛrɛ tanga o n'a ɲɔgɔnnaw ma nɛgɛ don wa siman don wa bitɔn don wa a sogolo cogo don wa mun ni mun kɛra a ka jate minɛ parce que a mɔgɔw b'an fɛ yan architectes bɛ yan entrepreneurs bɛ yan sojɔlaw bɛ yan fɛn bɛɛ b'an fɛ yan n yɛrɛ bɛ maaw dɔ yɛrɛ u bɛ yaala ka taa maaw ka bitɔn kɛ olu mɔgɔw bɛ yen ɔhɔ donc an b'a fɛ k'o fara a kan ɲɛmaaw ka se k'a ko faamuya wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ k'a daminɛ mars kalo tile 14 ka na bila tile 21 na fala ye Bamancɔel n'u ka walekɛbaw kɔni ta tugulen don u la tile 2 na Mali fan 14 kabini juma tɛmɛnen min ye armée ye ale ye bunteli kɛ Kidal marabolo la Bamancɔel kɛba maa 10 olu kun nana ka na lajɛ k'u bɛ jan da Mali sɔrɔdasiw ɲɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ baara la ni pankuru ye u n'u bolominɛw k'u bɛɛ lajɛlen tiɲɛ min ye Kayi mara la baro kɛlɛtigi kunungo a y'a yira sa k'a fɔ ko armée ka wulikajɔ senfɛ min ye Yelemani Segela an b'i den di ka taa se Diboli ma wulikajɔ belebeleba de kɛra ye k'a daminɛ kabini kalo tile 14 ka na bila tile 21 na n'o ye mars kalo in ye Kayi Medinakaw fɛ yen Bamancɔel kɛbaa minnu kun dogolen don maa 40 u ye olu ka sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen dasi ko a bɛɛ lajɛlen kari ka taa ka bɔ ka kari ka bin o kɔfɛ fala ye min ye Bamancɔel ɲɛmaa kelen ye o fatura ko in senfɛ armée y'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ belebeleba 2 min n'u y'olu da walo Kayi Medine kɔnɔna na Bamancɔel kɛbaa kun kɛlen ka maa 12 minɛ dɔw tun bɛ kabini septembre kalo olu sera k'u yɛrɛ sɔrɔ nin waati in na min ye minɛnw fana ye minɛn minnu bɛ yen n'o ye drone kamikaze ye n'u ye minɛn minnu daraki maaw la Kayi ni yɔrɔ kɔnɔna na fala ye arajo olu bɛ a la taji litiri ba 6 o bɛ a la Sonefu mobili kelen ani mobili 3 wɛrɛ o bɛɛ lajɛlen tun minɛnen don maaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Bamancɔel ye olu bɛɛ lajɛlen taara Kayikaw fɛ yaasa ka taa da a tigiw ma min ye maa 12 ye sa sɔrɔdasiw u tun bɛ ka olu lajɛ u ka banako n'u ka ko kɛcogo yaasa ka se ka ko sigi sen kelen kan n'an bɔra ye ji tɔgɔla don o baara kɛra kunungo premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale yɛrɛ tun b'o kɛnɛ ka CICB la ɲinan ta ko ka bɛɛ damakɛɲɛ ji sɔrɔliko la walayi an k'u ka sɛbɛn kala fɔlɔ ko yaasa ji bɛɛ ka damakɛɲɛ ji sɔrɔli la fala ye ɲinan ta kuma sigilen n'o kan musow ni denmisɛnw ni npogotigiw olu bɛ se ka cogo min na ka ji sanuman sɔrɔ sabula olu de ka baara fanba ka ca diɲɛ seleke naani tɔgɔla tɔnkulu min n'o sigilen don musow ka ko kunna fala ye o ko sa ko san 2023 ko min ye mɔgɔ miliyɔn 380 ye musow ni npogotigiw la ko olu de kɔni bɛ ji ɲini diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ n'i y'o lajɛ diɲɛ kɔnɔna na 100 sira la sabu taa bɛ 9 buruburu 5 ma musolakaw olu de bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wulikajɔ ni cɛsiri la ka ji ɲini ko wa ko n'an m'an kɔlɔsi maa minnu bɛ yen n'olu kan ka ji ɲini jamana 30 kɔnɔna na o bɛ taa se maa miliyɔn 674 ma jamana 34 kɔnɔ yanni san 2050 cɛ jamana 53 musow ni npogotigiw olu ye maa miliyɔn olu bɛ ɛri miliyɔn 250 de kɛ ji ɲini na fala ye don o don ko fana bɛ dɔ bɛ sɔn ka far'o kan min ye cɛw ye ani cɛmisɛnninw ko olu kɔni ka ji ɲini man ca kosɛbɛ musow ta ka ca n'a ye siɲɛ 3 nin ye jinɛ seleke naani maaw ka sɛbɛnw yɛrɛ fala ye nin sɛbɛn ninnu kɔni an bɛ ninnu kalan nka ɛri miliyɔn 250 tile o tile musow b'o de kɛ ji ɲini na diɲɛ kɔnɔ o kɔrɔ ji tɛ yen n'o kɔni ye tiɲɛ ji de tɛ yen o la kɛnɛ ka ye sa fɛɛrɛ jumɛnw tigɛlen don Mali yɛrɛ fɛ yiriwali kuntalajan hukumu kɔnɔna na premier ministre y'a yira sa ko bɛɛ lajɛlen ka se ka ji sanuman sɔrɔ k'o ye jamana ɲɛmaaw ka kuntilenna ye o la sa sariyakisɛ min bɛ an ka sariyasunba yɛrɛ kɔnɔna na n'o sigirinden 10 ye sariyakisɛ min sigira sen n'o ye sariyasuma min sigira sen kan juillet kalo tile 22 san 2023 ko o b'o kɔnɔ
premier ministre ko o lawalali hukumu ne kɔnɔna na bi Asimi y'a ɲinu fɛ sa u ka fɛɛrɛ belebelebaw sigi ji bɛ se ka sigi sen kan cogo min ale yɛrɛ jamanakuntigi kɔni ye jibondo sigi yɔrɔ caman na nka a bana ta halisa maaw mago bɛ ji la fala ye gouvernement yɛrɛ ka baarakɛbolo min n'o y'a ka péage ye o fana kɔnɔna na jiko kuma fɔra ministre min nana nin waati la n'o ye ji ni courant ministre ye fala ye o fana ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan politique fɛɛrɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min o ka don ba la nka yan'o cɛ jiko dɛsɛ bɛ yen dɛ fala ye kin caman maaw y'an wele n'ala sɔnna a ma sini ni sinikɛnɛ maaw n'u kumakan mɛn Tabakɔrɔ ATT-Bugu olu y'an wele u ko nin y'u kalo 2 ye olu tɛ ji ye u ɲɛna wa olu ka ko dabaliban ye min ye kin daminɛ ji bɛ yen kin cɛmancɛ ji tɛ yen kin kɔfɛla ji bɛ yen a bɛɛ dun ye robinet kelen in de ye wa n'i ma wuli fana sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 2 2 heures du matin i tɛ ji sɔrɔ an balimamuso dɔ fana bɛ yen n'o ye Madina ye ale bɛ baara kɛ waribonda dɔ la a ko nin y'olu dɔgɔkun 2 olu ti ko han nka kana ko jani na yan an yɛrɛ ta ba sigira tile 2 in na de n'o sunkalo kɔnɔ an yɛrɛ fana tun bɛ taa ji ta turulakaw fɛ yen pɔnpe kɔlɔn b'olu bolo fala ji ko in u k'a jateminɛ an bɛ se k'an si kɛ an mago tɛ se courant ma nka an bɛ se k'an si kɛ k'an se ji ma dɛ a ka gɛlɛn dɛ ni ji tɛ yen foyi tɛ yen maanifinya foyi tɛ se ka kɛ ni ji tɛ i bɛ seli ji i bɛ dumuni kɛ ji i b'i ko ji ni funteni bɔra ji fɛn bɛɛ lajɛlen ye ji ye finiko minanko mobiliko fɛn bɛɛ lajɛlen donc k'a lajɛ wa fana diɲɛ san nataw la fala ye jiko kɛlɛ de bɛna bonya ni marifako kɛlɛ ye ni ji bɛ maa min bolo ala ye i sutura k'i bonya wa an ka jidaw an ka ji sigiyɔrɔ an ka a lajɛ ka se k'o sigi sen kelen kan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ka taa sibikaw olu fɛ yen ɲɔnɔrɔ ɲinina mɛnɛ ɲɔ sɔrɔ cogo o cogo forotigi ye min sɔrɔ a t'o ɲɔgɔn sɔrɔ fiyewu cérémonie de graduation école de santé kalajata ani ka dɔn k'a fɔ ISM go n ko maatigi de bɛ maako dɔn fɛn min ka dɔn k'a fɔ nin lakɔliso belebeleba ninnu ɲɛmaa ye sa n'o ye docteur Salimu Kande ye a ko a nisɔndiyalen n'a karamalen b'a da diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ kɛkɛ n'i ka dɔn k'a fɔ u ka denmisɛnw ka samara ɲɔgɔnya ye ɲina examen national kɛnɛ kan san 2025 kɔni n'u ko a ma ko promotion d'excellence des premiers nationaux bawo examen national kɛnɛ kan ka daminɛ niveau bac la sa ka taa bila licence la u wulila k'u jɔ ni bilisi ni yɔrɔsara caman ye o tuma don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi u ɲɛ n'u ko a don ma ko cérémonie de graduation waleɲumandɔn don weleli bila fa ni baw ma limanaw ani ka dɔn k'a fɔ lakɔli tɔbɔtɔbaw ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ seereya jira k'a jira k'a fɔ denmisɛnw ye min kalan a dɔnniya n'a faamuya ka wɛrɛ u la wa an na ɲɛwɛrɛ sɛbɛn di u ma min bɛ se k'u yamaruya baara kun kan a bololalen de don ka bila avril kalo tile 4 na san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 9 n'o dana gosi la palais de la culture Amadou Hampâté Bâ salle Bazumana Sissoco kɔnɔ kɛnɛba in sa a denfaya de talen don k'a di maa hakili juru caanin dɔ ma maa min n'i ka dɔn k'a fɔ ɲinini sira kan ani dɔgɔtɔrɔya sira kan a ye baara caman kɛ médecin nutritionniste n'o m'i diya a fɔ ko clinique sage tutigɛba docteur Mamadu Suware u ka ɲɛmaya bɛ ta ka di docteur Suware ma ka sabu kɛ a ka dɔnniya n'a ka faamuya ye yaasa nin denmisɛn yɔrɔ na se ka o sira ɲuman ta a sababu ɲuman a fɔ ko kitakaw ka tiɲɛ kɛ jiri docteur Salimu Kante fala ye an bɛ taa sibi kalanyɔrɔ min sigilen n'o n'a ɲɛmaya bɛ sala babi bolo n'an b'a fɔ a ma sa ko ka maaw dege bayɛlɛmali la a bolofara sibi yɛrɛ dɔrɔn tɛ tuguni koyi sibi ye a sunba n'a direction ye fala ye kalasa dugu bolofara dɔ fana sigilen n'o ye yɔrɔ in kabini san 2021 a kurumbo karili kɛra nka a baaraw daminɛna sala babi fɛ kabini san 2017 CIC kalasani sibi bi a kɛlen no ɲɛjɔyɔrɔ ye mɔgɔtigininw ka kalanko la maa minnu ye kalan kɛ n'u ma ɲɛ sɔrɔ a la alimaɲikaw ka baɲumankɛjɛkulu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Claude Chira ni ale ye fondation belebeleba ye Alimaɲi ale de bɛ ka nin baara in kɛ baara kolobɔ karili ninnu kɔnɔna na sa ka se ka soba ninnu jɔ fala ye an yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ yan n'o ye Analyse ye olu ni BTP maaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ baara la yɔrɔ in na ministre min bɛ baara ko kunna ale ni baara dege ko kunna ale fana bɛ u dɛmɛ kosɛbɛ baaraw kɛcogo la sɛnɛ ministre u n'o fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula sɛnɛko kow fana bɛ a la yɔrɔ in bɛ kɛ cogo di fala ye min ye kalo 6 npogotigi 80 ka se 90 ma u b'olu ta k'olu don kalan na ye
bayɛlɛmali sira bɛɛ lajɛlen fɛ fu falaki tɛ dɔrɔmɛ sara tɔgɔsɛbɛ sara t'a la siyɔrɔ b'i bolo dumuni b'i bolo finiw b'i bolo fala ye kalo 6 kɔnɔna na hali ni banana olu de b'u jɔ n'a bɛɛ ye musaka n'o ye sefa wari miliyari 16 ye fala ye san o san kalanyɔrɔ in o de bɛ don a la mɔgɔtigiw bɛ donko 2 kɛ san kɔnɔ u ka musaka bɛɛ lajɛlen talen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la CAC ale ɲɛmaayaso fɛ Sala Babi n'a ka maaw u y'u to la ka nɔnfɔn bɔ fala ye ka yɛlɛmali sigi sen kan campus kɛrɛfɛ sisan min ye tulu dilanyɔrɔ u y'o dilan saga k'a boso k'a bɔ a golo la ni misi u y'o fana dilan ka taa fara lemurubajiw ni namasajiw ni tomiw k'olu bɛɛ lajɛlen bayɛlɛmali sigi sen kan yɔrɔ in kɛra yɔrɔ belebeleba ye min b'a to n'i nana kalan na i bɛ se ka bolofara caman faamu ka bagan maraw fana kɛ ba maraw bɛ yen sɛw ni a kamamafɛn tɔw bɛɛ lajɛlen ka taa fara misiw kan nin bɛɛ lajɛlen o bɛ kalasakaw olu fɛ yen bi na sa u kɔni bɛ bayɛlɛmali min kan kosɛbɛ o ye ka marabatiga ka tiga ta fala ye k'a yɛlɛma k'a kɛ tulu ye u bɛ k'o sinsin kosɛbɛ CAC ye nin baaraba min sigi sen kan kabini san 2021 fala ye npogotigi caman min ye maaw caman sɔrɔdasiw ka cɛsabaatɔw musow olu caman ka taa se maa wɛrɛw ma n'u ye maa minnu tɛ kuma n'o ye bobow ye musojɛkulu minnu bɛ yen i n'a fɔ faleya musojɛkulu n'a ɲɔgɔnna fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye kalan kɛ CAC kɔnɔ ɲɛmaaw ko ten sa ko komi dɔ kɛra npogotigi 200 ani maa minnu ye kalan kɛ fala ye ni ala sɔnna a ma sibiri nata olu na ɲɔgɔn sɔrɔ sibi minnu bɛ kalan na 12 bɛ ta olu la minnu fana bɛ yen n'olu bɔra ka ban 12 bɛ ta olu bɛɛ lajɛlen na olu bɛna kɛ npogotigi 200 ye CAC kɔnɔ sibiri dɔw su baro de bɛ sigi e bɔra i sera ka mun k'i yɛrɛ ye aw bɛ ka mun kɛ gɛlɛya jumɛn b'aw kan mun b'aw jɛ aw bɛ se ka dɛmɛ cogo di yaasa ka se ka dɛmɛ d'u ma min ye kɔrɔlenw ni kuraw ye olu n'o kumaw falen n'u ɲɔgɔn cɛ u ye degun mun sɔrɔ CAC ko sa ko yaasa ka se ka ko in bɛɛ lajɛlen kurumo kari do u dɛmɛbaw u teriw u balimaw n'u limanaw ani maa mafalen minnu bɛ jamana kɔnɔ Sala Babi ko k'a bɛɛ lajɛlen bɛ wele marisi kalo tile 29 n'o ye kɛnɛ belebeleba ye ka donbolo kɛ muso ninnu ye fala ye k'u sinsin yanni maa minnu bɛ kalan na nin waati la olu bɛ se ka bɔ cogo min CAC n'i y'i siɲɛ kelen ye fala a bɛ kɛ laada y'i bolo n'i taara ye maa damadɔ bɛ b'olu ɲininkali kɛ coordinateur ba yɛrɛ national Sala Babi min ye Bore ye direction ale ye ko directeur ye Dumbuya Amadu Araba Dumbuya baganko b'ale bolo Babugu ale kɔni ale ye 11 ye Fatimu fana bɛ yen ka taa se Yama ya de ka yɔrɔ ka d'anw ye an bɛ sanni kɛ yen de fɛn fɛn bayɛlɛmalen don an b'a bɛɛ sa ya de fɛ yen fala ye donc CAC n'ala sɔnna ma sibiri ani kari an na yɛlɛma sibi ka taa olu ka kɛnɛ kan Mali ale ta sibila kɛ kunungo ka ɲɛsin maa minnu ye degun sɔrɔ marisi kalo tile 22 n'a bɛ fɔ o ma ko vendredi noir Asa Bajalo ale taara ka taa yiri feere da jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la k'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu ye nin degun sɔrɔ marisi kalo kɛlɛ kɔnɔna fala ye ka se ka olu ɲɛji cɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko jamana kɔni tɛna ɲinɛ o kɔ fiyewu u ka tɔn n'o ye ADVR ye k'o ɲɛmaaw fana fo k'u waleɲuman dɔn wulikajɔ ni cɛsiri la fala ye ni 22 marisi tun ma kɛ Musa Bini a tun bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o la sa ɲɛmaaw ye tasibila kɛ ka miiri kɛ k'a yira sa k'a fɔ ni laada in a na timɛ san o san ni ala sɔnna a ma alamisa nata o ye 26 marisi ye fala ye président yɛrɛ de bɛna han Balabugu pɔn bɔda la n'o ye pɔn de maritiri ye ale yɛrɛ bɛ taa yiri feere da ye n'o ye général d'armée Asimi ye alamisa sɔgɔmada n'ala sɔnna a ma an na ye o kɛnɛ fana kan AES ale ye bataki bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Union européenne ye ale ye fɛɛrɛ minnu fɔ kɔkan kibaruyaw na sira la ko o kɔni ti bɛn fiyewu Bazoum bilaliko kuma k'o kuma tɛ yen Ganakaw fɛ yen min ye u ka jamanaden maa 40 u ye dɛmɛ don olu ma sa ko maa dɔw kun taara olu ta Nizeriyakaw fɛ yen k'u bɛna na duuru dɔ fiyɛ n'u ye ka taa n'u ye fa wɛrɛw fɛ Gana ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɛ sa ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la Sudankaw fɛ yen dɔgɔtɔrɔso dɔ bin taara kɛ o kan a kɛra fan fɛ sa o ye Darfour ye n'o bɛ Bamaci wale kɛbaaw bolo n'o o ye groupe rapide maaw ye fala ye maa 64 o de fatura waleya in senfɛ denmisɛnnin 13 b'a la ni ye jɛnsɛrɛkɛ naani tɔ min sigilen don kɛnɛya ko kunna sa u y'a yira sa k'a fɔ ko nin tɛ ko ɲɛnɛma ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso olu sen ka bɔ a la farafinna worodugu yan fan fɛ min ye Afrique du Sud jamana ɲɛmaaw ye fala ye u y'a yira jumadon k'olu ka taji k'a tɛ bɔ u ka jamana da fɛ tuguni an filɛ kalo min na n'o ye marisi kalo ye ale ni avril kalo ni mai kalo k'u bɛ taji feere a sɔngɔ la min bɛ u bolo o y'u yɛrɛ ta ye o kɔfɛ ko ni kɛlɛ ma ban pewu ko taji sɔngɔ bɛ yɛlɛ Afrique du Sud donc olu kɔni kɛlen don k'u ka ko gɛrɛntɛ ka bɛn fɔ avril kalo ban waati ma
k'u kɔni y'o fɛɛrɛw de sigi sen kan nka ni kɛlɛ in tora sen na k'u ka dugudenw k'u labɛn ko dɔ bɛ fara a ka juin kalo o nata in États-Unis maa ɲɛmaaba dɔ fala ye n'ale bɛ kɛlɛ kɛ banbanci wɛrɛ ni juguya wɛrɛ kɛ ka taa olu juguya la ale ye walan sɛmɛ ko sabula ko kɛlɛ min bɛ ka ta ka ɲɛsin Iran ma ko ale tɛ k'a ye fiyewu ko Iran bɛ degun ta ka ɲɛsin États-Unis ma maa ko fɔlen a ka walan sɛbɛ kuma cayara kosɛbɛ kibakaw fɛ yen ni ye mars kalo tile 21 fala ye kuran tigɛlen don dugu bɛɛ la han kiba ye gun de ye ale ye gun ye gun min ka surun États-Unis nka États-Unis tɛ foyi d'u ma u bɛ embargo la o la sa k'u yɛrɛ ka dugudenw u wulilen don k'u jɔ kuran bɛ se ka na cogo min nka min ye kurantigɛ in kibaruya ye a bɛ dugu bɛɛ de kan han sabula k'olu fɛ yen maa ma bɔ mɔgɔ la quoi bɛɛ lajɛlen de bɛ dibi la min ye kɛlɛ min bɛ sen na n'o ye Iran ni Israël ni États-Unis ka kɛlɛ in ɲɛfɔla ye maa 100 ɲɔgɔnna ko e ko olu ma minɛ wa min ye Abu Dhabi kaw fɛ yen k'u ye ja ta ja minnu n'o tɛ tiɲɛ u ye ko ka olu bila bɔlɔlɔ siraw fɛ ko yɔrɔ minnu da wɔlɔnna olu ka yɔrɔ la k'u ka kiiri u bɛna n'a kɛ sabula maa kofɔlen ninnu juma don k'u taara u yira kiiri tigilamaw la Israël kaw fɛ yen u y'a yira sa ko bingali min kɛra u ka dugu la n'o ye Dimoma kɛrɛfɛla la sa ko maa 30 ɲɔgɔn ko kɔni k'o joginna waleya in guwanen don Israël la kosɛbɛ sabula u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ɲininiw bɛ sen na sabula olu ka nucléaire yɔrɔ in a ko ka kɛ o masuruna de la halisa o kɛlɛ kelen hukumu kɔnɔna na Detroit d'Ormuz n'ale datugulen don ko yalama a bɛna na to ten wa Trump ko k'a ye tile 2 di n'a ma dayɛlɛ ale yɛrɛ na wuli ka jɔ kɛ nin waati in kɔni na sa kérosène n'o bɛ kɛ avion na n'o ye avion taji ye fala ye ale kɔni sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ wa min ye biyew ye avion biyew u bɛɛ sɔngɔ yɛlɛla han an t'an ka Wagadugu ta bɔ a ma fɔlɔ ni biye sɔngɔ ma jigin an n'an ka Gana ta fana bɔ a ma fɔlɔ fala ye n'a jiginna tuma min on sont partis yaasa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sa min ye farafinna jamanaw ye UEMOA jamanaw olu na ɲɔgɔn ye kɛ yaasa sɔngɔko ninnu bɛ se ka lajɛ cogo min u ka jamanaw kɔnɔna na taji bɛ yɔrɔ minnu na ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ko sabula halisa jamana caman bɛ yen taji sɔngɔ ma yɛlɛ i n'a fɔ Mali halisa taji kɔni min ye gasoil ye ale bɛ litiri bɛ 145 la min ye essence ye ale kɔni bɛ 155 la nin waati na Mali kɔnɔ hali bi ko feereli bɛ ka kɛ ten yanni taji kuraw ka don farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira bɛ fala ye Estade malien buruna kunungo sabula tala 7 ani fu kɛra la Bamako a ye 2 ni fu kɛ Mamelodi Sundowns maaw la o tɛ bɔli kɛ ka taa ɲɛ min ye Nkengi ye ale ye colu dasi o kɔfɛ Amani Majan o fana nana ka na sari ka colu filanan dasi sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɔra o kan min ye sanga filanan ye a banna fu ani fu bɛɛ ma don o kɔnɔna na sari ale ye 2 min don sanga fɔlɔ la dangɛra o ma nin bɛ kɛ sari ka tulon bannen pewu kupu kafu ale kɛnɛ ka fala ye Mamelodi Sundowns ale bɛ ɲɛ sɔrɔ ka taa ɲɛ min ye Esperance de Tunisie ye o fana y'a ka biye sɔrɔ Ali ɲɛkɔrɔ o fana taara ɲɛ Asfar ka bɔ Marokaw fɛ yen ale fana y'a ka biye sɔrɔ ka taa ale ye Pyramide maaw olu bɔ a la AS Berkane Maroc o fana ye se sɔrɔ Al Hilal ale ye olu maaw olu bati n'i y'a ye sa demi-finale bɛna na kɛ cogo min na falaw de filɛ nin ye Mamelodi Sundowns ale ni Esperance de Tunisie de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o tɛ Dieng ninnu ka tɔn ye sa wa Alu Dieng an ka kapitɛni ale tɛ yen de dɔ in kɔni o ye Maroc 100% ye Asfar ani RC Berkane olu kɔni ye Maroc fila bɛ Maroc tɔn ye olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔrɔ a kɛra tigɛra Dawuda fɛ ni Afrique du Sud yɛrɛ tɛ nin bɛɛ ti arabuw ye sa wa n'an kun b'an kɔlɔsi peut-être an kun tɛ ye nin kɛnɛ in kan koyi fala ni Estade kun sera yan o kun y'a mago ɲɛlen ye nka u ye min kɛ u bɛ bɔli kɛ san wɛrɛ u k'u labɛn bon olu yɛrɛ bɛ championnat u bɛ 7e de la 14 points bu ni joli b'a cɛ dɛ ɲinan championnat bɛ gɛlɛya Stade bolo dɛ parce que olu yɛrɛ tun bɛ gosili min na nin u bɛ ka gosi n'an bɔra o la Mali Fédération de ballontan o fana sigili baaraw bɛ sen na min ye cɛbɔw ye fala ye ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye kalo tile 17 maa 3 ko olu de y'u ka sɛbɛn da muso kelen bɛ a la ale ni cɛ 2 maa min yɛrɛ bɛ ni bɛɛ lajɛlen bolokɔni ɲɛsinnen ale ma k'ale bɛna kɛ fédération ɲɛmaa ye fala ye n'a y'a ka liste yɛrɛ bɔ ka ban k'a yira ni maa min bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an y'u tɔgɔ di o ye Muazu n'u b'a wele ko Baba Sise fala ye ko in bɛna kɛ cogo di o de filɛ nin ye jɛkulu minnu bɛ yen n'an b'a fɔ olu ma ko club de première division olu ye 14 ye olu kelen sa
min ye voix 14 de b'olu fana bolo olu fana kan ka ye kɛnɛ kan mun ye club de deuxième division ye olu ta ye voix 16 ye fala ye club kelen o kelen voix kelen mun bɛ muso balontan in o de kuma cayalen don sabula ale ligi ma kere nka u y'ale don kalata in na o de la fédération yɛrɛ bɛna na bɔ 19 na ka taa kɛ 21 ye comité exécutif a bɛna na bɔ maa 19 na ka kɛ maa 21 nka kuma de bɛ nin yɔrɔ in na fala ye sabula caman bolo sariya sɔsɔra dɔw bolo sariya ma sɔsɔ sabula comité yɛrɛ tɛ yen nka maaw kɔni sigilen don k'a ko la ye voix 2 bɛ olu fana bolo fala ye a fɔ ma ko ligiw n'o y'an ka marabolow ye Segu Kayi Sikaso Kulukoro Moti Tunbutu ni Gao ni Kidal 9 don parce que ligi bɛ 9 la fɔlɔ a ma taa région bɛɛ la fɔlɔ ka sababu kɛ falema don o la o ligi 9 in fala ye olu bɛɛ lajɛlen voix 3 b'olu bɛɛ kelen kelen bolo n'i y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka na sisan sa groupement minnu bɛ yen balontanakɔrɔw ka groupement maa kelen arbitre ka groupement maa kelen entraîneur ka groupement maa kelen médecin ka groupement maa kelen o de bɛ kɛ maa 70 ani sisan 79 ye parce que fila farala a kan yɛlɛma min donna ko in na a kuma kɔni cayalen don nka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min ye cɛbɔw ye ka ban olu ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen di maa kelen de ma o ye Muazu ye a yɛrɛ tun bɛ kunun bɔ balontan terrain na ka taga Stade Malien ka balontan lajɛ yanni ko bɛɛ lajɛlen ka latigɛ nka sinikɛnɛ fédération mɔgɔw secrétaire général ale b'a fɔ maa minnu ka liste candidat minnu taara n'olu bɛ se ka taa nin ko in na ale bɛna o kumaw fɔ ni min bɔr'o la fana an n'o jaabi di maaw ma farikolo ɲɛnajɛ in ale b'an ka kuma kuncɛ sɔgɔmada in na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn seli banna fala ye sunkalo fana banna baaraw daminɛna bi bɛɛ k'i cɛsiri bɛɛ k'i jija Jaba Sidibe an b'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye sunkalo a y'an dɛmɛ kosɛbɛ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn an y'a ka bonyaw ye Sori Kɛmɛso k'a fana fo Bayiba mairie du district kɔnɔna ka foli ta ka ɲɛsin ma min ye Siriman Bacili ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn fala ye Jalafarakaw ka maire Seydou Sako k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ Amadu Gasama kɔ min ye an yɛrɛ ka Jɛnɛkɔrɔkaw ka bila ye k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Gawusu Bagayogo ale ye école karamɔgɔ ye Segu k'a fana fo an terikɛ n'o ye Caman Diko ye nin waati in na ale taalen don seli kɛ u ka dugu la filaninw fa moto taxi tigi don fala ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn maa maa sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ce Ala ka san wɛrɛ jira aw ni aw bɛɛ lajɛlen na aw bɛɛ lajɛlen a fana ka yafa an ma an fana yafara bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45